bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye juin kalo tile 15 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma n'o o ye kolonɛl Asimi Goyita ale ni Irisi jamana ɲɛma Vladimir Putin olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la an bɛ to Mali kɔnɔ halisa bi ni o bɛ tali kɛ o kibaruw bɛɛ lajɛlen na alamisa ni o bɛ bɛn juin kalo tile 15 ma san 2023 jamana ɲɛmaw olu kɔni ye sariya ta sariya min b'a jira k'a fɔ cakɛdabaw olu yɛrɛ kɔni ka bi bila yasa u bɛ se ka taa u ka kalafili sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ta cogoya min na min b'a to jamana sariya sunba kura o tɛgɛnɔ bɛ se ka labila cogoya min na dimanche don an bɛna an da don fana na ka o walawalali kɔnɔna la halisa an bɛ to kalafili kibaruya la jɛkulu min bɛ nɔ ni olu ye fanga ɲinitɔn ye ADP Maliba olu ka section min bɛ Banaba ni a ɲɛmɔgɔ ye Mamadu Nfa Senfara honorable olu kɔni ye lajɛ kɛ tɛmɛnenw na nka i b'a ye k'a fɔ nin waati laban in na tuguni u ye lajɛ kɛ ni dugutigilakaw ye yasa ka se ka sariya sunba kura ka ɲɛfɔ olu ɲɛna an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la ka fɔlɔ kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fana ka walawali kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bakuruba kɔnɔna la jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita a kɔni ye a ka nisɔndiya ka se ka o jira bari a ka kuma kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko ani Irisi jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Putin olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ kuma a kɔni a bolila fɛn caman yɛrɛ kɔni kan mun ni o bɛ tali kɛ jamana in fila bɛɛ lajɛlen olu nafasɔrɔ sira wa a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sira caman fɛ ni o ye lakana sira ka taa se sɔrɔ sira yɛrɛ kɔni ma ale ni diplomasi ni o bɛ tali kɛ jamana fila olu kungo ɲɛnabɔ togo la u kɔni a ye fanga kura di olu yɛrɛ kɔni ma ni kuma ɲɔgɔnya olu de bolila jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale ni Irisi jamana ɲɛma cɛ nɛgɛjuru sira yɛrɛ kɔni fɛ nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kolonɛl Asimi Goyita ale kɔni y'a jira k'a fɔ a dusukun a falen don bi bari nisɔndiya o kɔni o de bɛ a dusukun na bari ka d'a kan ani a dɛmɛba ani ayiwa min ye Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛbaga ye ni o bɛ tali kɛ Irisi jamana ɲɛma la a n'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a kɛra nisɔndiya belebele ye bi jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ baarako ani kuma ɲɔgɔnya ayiwa baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ye a laɲini yasa kalafili min ni o bɛ tali kɛ sariya sunba kura la o bɛ se ka kɛ cogoya min na hɛrɛ ni damu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la weleda kɛra malidenw ye bɛɛ ka bɔ ka taa i ka kalata sɛbɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ta n'a bɛ fɔ min ma ko carte d'électeur o hukumu de kama u y'a laɲini ka sariya ta sariya min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di baarakɛlaw ma u ka bibila bɛɛ lajɛlen ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu ka taa u ka kalata sɛbɛn ninnu kɔni ta min b'a to u bɛ bɔ ayiwa dimanche don ka taa kalafili min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ halisa an bɛ to jamana sariya sunba ale hukumu kɔnɔna la fanga ɲinitɔn min bɛ yen nɔ n'o o ye ADP Maliba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la section min bɛ Banaba ni o maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye Mamadu Nfa Senfara honorable ale kɔni ye lajɛba kɛ Banaba yen nɔ waati tɛmɛnlenw na nka a ma dan o dɔrɔn ma a ye sigi kura kɛ sigi min ni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banaba a dugutigiw olu yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ tali kɛ mun na o de ye ka se ka sariya sunba kura ka kɔnɔko ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ani ka weleda wele min ni a bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka taa wote ni o bɛ kɛ ka wi tali yasa sariya sunba kura in o kɔni o bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na bari ka d'a kan olu ka fanga ɲinitɔn n'o ye ADP Maliba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛ a hakilina sɔrɔ n'o ye jamana sariya sunba kura in kɔnɔ o kama ale ye wele min n'a bɛ ɲɛsin Banaba a section a maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani a dugutigilakaw yasa u bɛ se ka bɔ ka taa kalafili cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan jamana kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Cameroun banbaci fila ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Boko Haram na olu kɔni si latununa ka bɛn ni taratadon yɛrɛ kɔni ye min n'a kɛra an siden kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra min ye bingali wale min yɛrɛ kɔni senfɛ ni banbaciw yɛrɛ kɔni tun b'a fɛ ka o laɲini kɛ ayiwa nka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa ni o bɛ fɔ olu ma ko unité de lutte de l'armée camerounaise wa olu kɔni ye cɛsiri baara yɛrɛ kɔni kɛ wa olu ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci fila ka se ka olu yɛrɛ kɔni faga ayiwa cɛden ninnu i b'a ye k'a fɔ jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na o sira ninnu fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko BIR ayiwa olu yɛrɛ de kɔni kelen bɛ ka nin kɛlɛbolo in yɛrɛ kɔni labɛn ka bila nka a baara senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cɛden kelen ale yɛrɛ kɔni joginna
min bɛ tali kɛ Kemi Seba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ale dɔn a bɛ fɔ ale ma activiste don nka panafricaniste o yɛrɛ kɔni fɛnɛ don wa a kɔni sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Union africaine n'o ye farafinna olu ka kɛlɛyatɔnba ye a ko u kan ka gɛrɛ min ye farafinna ani a denw yɛrɛ kɔni na nka ni o ma kɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛna ye barika wuli o kɔni bɛna se ka kɛ ka se ka u nɔra yɛrɛ kɔni bila Kemi Seba ale yɛrɛ kɔni ka ayiwa baɲumankɛ tɔn o kɔni n'a bɛ fɔ o ma ko ONG u ka bureau national ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la urgence panafricaniste ko olu welela Union africaine a siège ba yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Addis Abeba ayiwa ko maa tɛ se ka don nin soba in kɔnɔ i na komi i bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la restaurant yɛrɛ kɔni kɔnɔ cogoya min na i b'a ye ko maa caman bɛ yen olu ye a laɲini san caman yaasa u ka se nin soba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ doni kɔni a balila olu yɛrɛ kɔni na nka bi olu yɛrɛ kɔni welela nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ladilikan ni bilasiralikan o de kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo a ko nin so in a sigilen bɛ farafinna olu ka kɛlɛya de kama ayiwa a ko ni u m'u hakili to a la ayiwa k'a dɔn k'a fɔ ko olu sigikun ye farafinna bɛɛ lajɛlen o de ko ye farafinna ka fara ɲɔgɔn kan o de ko ye farafinna ka basigi de ko ye ayiwa ko u bɛna bali k'a ye u nɔra bɛna bila ni a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ayiwa farafinna a denw olu yɛrɛ kɔni ka min ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ba a so belebeleba yɛrɛ kɔni fɛ ni a tɔgɔ kura yɛrɛ kɔni bɛna k'o ye a ko ni baarakɛyɔrɔ in kɔni a bɛ yen nin nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 40 ani jamana 54 n'o ye farafinna jamanaw olu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen baara o baara ni o yɛrɛ kɔni b'a la o de ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni dabali kɛ min b'a to ayiwa tɔɔrɔ jugu minnu bɛ bɔ an ka gun kɔ kan ka se an ma nin nɔ ayiwa nin tɔnba ninnu kan ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bali cogoya min na an b'a ye min ye gun wɛrɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara jamanaw olu kɔni bɛ ka na basigibaliya ayiwa ka na o ɲɔɲa anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan a ko ni jɛkulu kan ka wuli ka se ka o kɛlɛ o de ye Union africaine ye bari ka d'a kan olu sigikun bɛɛ lajɛlen farafinna ani a denw bɛɛ lajɛlen de ko ye Mugabe fo ka taa se Kadafi ma olu ye baara dɔ daminɛ baara min n'a bɛ tali kɛ ka farafinna jamana ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'u kan k'u jija o baara ninnu ka se ka o tɔɔrɔ kɔni k'o lase a ko farafinna jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sira fɛ a kan ka se k'a sɔrɔ ka bɔ jamana tɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la n'o ye diɲɛ jamanaw ye minnu bɛna ka na se ka u ka gɛlɛya jugu sigi anw kan ayiwa n'o o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko taxi ni o ye salen ye ayiwa o bɛ se ka sɔrɔ farafinna min ye cakɛdaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye pankuru ko sira wɛrɛ kɔni ye min b'a to o bɛ kɛ nafolo ye farafinna yɛrɛ kɔni bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw k'olu ta cogoya min na ka se ka baaraw k'a yɛrɛ ye baara min ni a dɛmɛ tɛ ɲini n'o o ye gun wɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni fɛ a ko o baara ninnu ni ayiwa jamana fara ɲɔgɔn kan tɔnba min yɛrɛ kɔni bɛ yen farafinna ka kɛlɛya tɔnba min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u ma se ka o baara yɛrɛ kɔni kɛ e ko Union africaine don dɔ la a bɛna yɛlɛma ka kɛ Union africaine des peuples n'o o ye farafinna denw olu ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan o tɔnba ye don ni a nataw la bari ka d'a kan farafinna jamana kelen o kelen kɔnɔna la maa o maa bɛ yen nɔ ni olu ye kɔni ye jamanaden nanama sumalenw ye ni maaw kɛlen bɛ ka danaya ta ka da u kan ayiwa u ka wulikajɔ n'a kɛlen bɛ tɔnɔ ye ka se farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma e ko olu tɛna jɔyɔrɔ minɛ n'o ye farafinna kɛlɛya tɔnbaw olu yɛrɛ kɔni na minnu ni olu sigilen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka baara sɛbɛnw kɛ ayiwa mun b'a to an ka gungana yɛrɛ kɔni ale bɛ kɛ sankɔrɔta ale b'o sɔrɔ cogoya min na ayiwa kura ye fo ka taa se ayiwa diɲɛ a bandon yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni ni o bɛ tali kɛ Senegal u ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko FRAPP olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna wulikajɔ belebele fila kɛ ayiwa min ye manifestation ye dɔ o bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko stade Léopold Sédar Senghor ayiwa ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ousmane Sonko ni o ye fanga sinɛ ale kɔni ye bi ka bɛn ni dɔgɔkun n'o o ye weekend nata ye n'a bɛ bɛn samedi ani dimanche yɛrɛ kɔni ma FRAPP ale ye jɛkulu ye n'u bɛ wele ko Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine u ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya diɲɛma fo ka taa se Senegal jamanadenw k'olu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka jira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko manifestation pacifique Yon Dafa Jɛk n'a bɛ kɛ ka bɛn samedi don min ye juin kalo tile 17 san 2023 ale ni dimanche don juin kalo tile 18 san 2023
ani muga ani saba ba ka fo ni manifestation in ka be daminɛ samedi ni aywa anya fo to kamina aywa krenkenna la u ka bolotan terema min be ni no n'a be fo no stade Léopold Sédar Senghor Grand Youth u ka boye en face de Léopold Sédar Senghor ka ɲɛsin o yɛrɛ kɔni ma kilomanfɛ nɛgɛ kaɲɛ 15 ka taa bila kaɲɛ 19 na aywa min bɛ tali kɛ dimanche don yɛrɛ kɔni ta la u y'a yira k'a fɔ ko o bɛ kɛ Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni ka da yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnen la cité Keur Gorgui ni o bɛ Dakar yɛrɛ kɔnɔ k'a daminɛ sɔgɔmafɛ nɛgɛ 10 heures la ka taa bila a kaɲɛ 14 waati la jɛkulu n'o ye frappe ye ale kɔni ye wele dalen don minnu ni olu yɛrɛ kɔni ko bɛjɛ jɛmu ko olu yɛrɛ kɔni b'o fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli wale min bɛ ka kɛ n'o o ye ka diyagoya fanga ani binjini fanga Macky Sall b'a fɛ ko mun sigi Sénégal yɛrɛ kɔni kan ka se ka o bali cogoya min na ani maa minnu minɛlen bɛ a bolo wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'olu kana bila cogoya min na ani olu b'a fɛ ka taama minnu yɛrɛ kɔni kɛ waati tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ o taama caman olu yɛrɛ kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ wa ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ Macky Sall yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ olu ka taama a bɛ taa fɔ 4 yɛrɛ kɔni na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ dɔ kun kɛra ko yaasa min ye kalandenw ye baccalauréat minnu ni olu bɛ kimɛli la olu ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na wa u ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛw n'u ye gɛlɛya ye olu yɛrɛ kɔni b'u ka minnu nakɔlɔsi bi u ko Sénégal ale de kelen bɛ min ye exception yɛrɛ kɔni ye wa n'an b'a fɔ nin fɔcogoya la ayiwa o exception min ni o b'o olu yɛrɛ kɔni bolo ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni bilalen bɛ u dama minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka bɛn ni démocratie yɛrɛ taabolo ye ayiwa ko u ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Macky Sall ale ni a ka fanga u kana se ka dankari kɛ o yɛrɛ kɔni na o kama u ye wele bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa fo ka taa se jɛkulu min bɛ ni olu yɛrɛ kɔni ko bɛjɛ jɛmu ani maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni e de kɔni y'a yira k'a fɔ bɛjɛ jɛmu o kɔni o ye e hakilina ye ayiwa Sénégali u ka se ka a lakɔlɔsi ka sariya sunbaw ka se ka olu lakɔlɔsi ka jamana a ka kelenya ani jamana ka ayiwa yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ko o lakɔlɔsi ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min nabɔ kɛla k'o caya k'o jiri k'an ka jaw cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a kan bɛ diɲɛ don wɛrɛ Aja Ture fo ka taa se Maimuna Tarawele ma olu tun ye kamera la